Araba ye mais kalo tile 7 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye General d'armée Asimi Goita ye kunu mais kalo tile 6 san 2025 kulubakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye sɛnɛkɛlaw olu ka sigiko 15nan baaraw olu daminɛna sigi min ni a bɛ kɛ san o san a sigikafɔ kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Asimi Goita ye a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 sɛnɛ kɔnɔ o kɔnɔna la fɛn min ye kɔɔri kolo ale sugandili fɔlɔ o bɛna feere sɛbɛn wari dɔrɔmɛ 60 ni o ye a kilo ye engrais ale kilo 50 bɔrɔ o kɔni fɛnɛ bɛna feere sɛbɛn wari 2800 ni jamana yɛrɛ kɔni ye musaka ta o la walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ kɔrɔfɔw la aw ni an ka jɛ an ka jamana ɲɛmaa ka ale ka kɔrɔfɔ ni ka olu lamɛn. Donc n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ san o san ni ye sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan malo ni saɲɔ ni kaba ninnu o tuma caman o tɛ tɛmɛ 10 millions ɲɔgɔnna kan mais ɲinan an ye mun sɔrɔ a bɛ taa 11 ni kɔ la. Donc n'i ye kɔɔri fana lajɛ kɔɔri la salon na sini o bɛnna 500 ani dɔɔni mais ɲinan ta n'i y'o jateminɛ o bɛnna 600 ani kɔ ma. Donc bɛɛ b'a yira wulikajɔ kɛra donc hali bi an b'o foli bila dante foli mun na ka tila k'a fɔ na hali bi lakana gɛlɛya minnu bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wulikajɔ la an ka finitigiw an b'u fo olu mun b'u dɛmɛ mun b'a to u ka sɛnɛ kɛ cogo min na hali bi fɛɛrɛ bɛ ka tɛmɛ fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ su a bɛ ka tigɛ tile mun b'a to u bɛ se ka lafiya cogo min na mun b'a to u bɛ sɛnɛ kɛ lafiya la u b'u ka ciw kɛ lafiya la an bɛ an ka tenitigiw fana fo okumu kɔnɔna la donc o tɛmɛnen kɔ ɲinan an ye kɔɔri sɔngɔ ninnu kɔɔri kolo bɛna feere da minnu na an y'o prix ninnu an y'o bila sen kan n'i y'a jateminɛ kɔɔri kolo o qualité fɔlɔ o bɛna feere 60 darasi 60 donc n'i y'a ye fana nɔgɔ u b'a fɔ ma ko tubabu nɔgɔ o bɛna feere 2800 o 50 kg bɔrɔ 50 bɔrɔ o bɛna feere 2800 u b'a fɔ mun fana ma ko farafin nɔgɔ o fana bɔrɔ 50 kg o bɛna feere darasi 600 o tɛmɛnen kɔ u b'a fɔ mun ma ko kabasi woloso o fana kilo 1 bɛna feere 300 donc n'i y'a lajɛ fana u b'a fɔ ma ko suman ka vitamine donc o fana o bɛna feere o kilogramme o bɛna feere 3500 donc bɛɛ b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ wulikajɔ la mun b'a to an ka cikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na hali bi n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka jamanadenw ye an ka sɛnɛkɛlaw ye k'a fɔ waati n'a gɛlɛya don diɲɛnatigɛ la jamana si tɛ kɛ fɛn n'i ma tɛmɛ gɛlɛya fɛ mais gɛlɛya in an bɛ baara de kɛ mun b'a to hali bi gɛlɛya in bɛ ban mun ye lakanako gɛlɛya ye comme an y'a fɔ cogo min na an bɛ nɔgɔ bɔ a la jamanadenw ka lafiya jamanadenw ka lakana hinɛ t'o la maga t'o la an b'o baara kɛ fo ka taa dan na. Parti politique ma u kelen do ka wele kura ni ka o boloda ka bɛn mais kalo tile 9 natɔma ni u kan ka bɛn jumadon o ma a kabini mais kalo tile 3 tɛmɛnen n'u kɔni tun ye bɔli ka o laɲini o bɔli yɛrɛ kɔni o ma se ka ɲɛnabɔ ka sababu kɛ finitigilakaw ka taa se maa dɔw ma olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya kɔni ka o yira o de la sa u ye bɔli kura boloda ka bɛn juma natama nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati boulevard de l'indépendance yɔrɔ la. UGRM bureau national min bɛ yen nɔ ni o ye journaliste reporter Jumali ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u baara ɲɔgɔn ni o ye Fatumata Kamara ye Fatumata Kamara ale ye kunnafonidila min ni a bɛ baara kɛ Mali Actu la wa UGRM maa dɔ fɛnɛ kɔni o don ale kɔni k'a to a ka kunnafoni ɲini na waati min laɲini jugu ta ni ka ɲɛsin a ma k'a to a ka baara la maa ninnu yɛrɛ kɔni u bugunatigɛ dɔnnen don kosɛbɛ a kɛra kari tɛmɛnen ni o bɛna mɛn kalo tile 4 san 2025 o ma a kɛra kunnafonidilaw ka so o kɔnɔna la wagati min na ni parti politique mɔgɔw kɔni ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye UGRM bureau national la a ko ni waleya min kɔni ni a taara ka ni musolaka in ka ale sɛgɛrɛ waleya in u bɛ a kɔn ka sababuya kɛ ka i to i ka baara la ni ka waleya jugu ta ka a ɲɛsin ma o ye waleya min kɔni ni a tɛ bɛn an ka baara ale kɔnɔna la.
Ameta kaikaw ulu feno kaikaw ulu bora kosobe ka uka lanyini ni ka oke lanyini oyemi ode ku ka parti politique ni ka ulu ci ka klatuguni musaka mini abedi parti politique mawma ka o bela jele boyno ani o kofe fanga sinamato mamunu nu ulu beno ni musaka bedi ulu fenema ko kani bara in bela jele ku ka o wuli ka boyno anne anga jeni ka o korfo do ka ulu laje nyoko fe an bora bi kaira dunya bela kaira Afrique bela ko an farafina denw krenkreniya kaiya jekulu don demseni ton kono ibe mouvement don demseni ton kono ibe alpha soson fe do association demseni ton kono ni initiative borambet la ka franga société civile ka ananga dugutigiw ananga almamiw ananga ladatigiw ananga dosow ananga demsenu mo mbalantala bede ko mali ko im kabla ben fin ben sans fait o hokumu konna la kaira bela wati mina ibe ka ba fo parti politique mo wiye kanga fara nonka anga constitution nyana madla wiye mu fo ko ante abana o wala muna asimi ko itanana kabe jamana basi avec bandaw ou dona bandaw ka wiye jamana d'Afrique parce que olu ka mo ma soro ministre la amboro kono asimi nana anaka mo ka jamana partenariat munu be mali tono bada de ba fora ko ka France gain ka bo CEDEAO la ka bo yemwa la anga bo fembela unana olu mali jeli mumi nunu yu mali jeli che o kera sawiye parti politique mo tumbe sinola u yanni olu to nyona ku be dankarana ala ke u ka do ma jabi amboro kono unana munati kanga na ne réforme kelen olu parti politique mo dawde ko parti ti to be amabo asimina ka gouvernement da mo ko donné siga fo mun kera parti politique mo do ko ka parti politique do ya ko ka ti aye kuma me sabula parti politique mun be madi kono 297 partis anga kay mafle sa parti politique ka ngana la sigike gouvernement e bara mun broda parti ka la ala e jumanye ay mun mun ke commune kono ay ke cercle kono ay ke village la ay ke hamula yala parti ke mafla ani bi kono do ani sewolula est-ce que vous kana kaywa olu fana sarabe ka duma na be fuma ko subvention état bouladia député akam bibolo conseil hakem bibolo kuka ta commencé ke dugudonye yala jombe ambi depuis kureta kera depuis anya francais anya barkan ke anya partenaire ke parti politique juma wulila kana ko mena kuma en fait o fraka boy parti politique kam ko tani kala minela ka datu ka sola sheria soso kama awye parti politique juma ko farla nyoka Algérie minge malila parti politique boraka marsewa Mauritanie minge malila parti politique marsewa anga mo biga fa al teza waten kidal kaya alu e wulila me ku wulila kuma kan saba min ka gelena be ka fora ko sanduru ka fara asmika manda ka o ko jugu de wa anjera na asonama sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fobi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana aula ka sawbiya ke jawano service nana aula fiali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke and conception du plan o bela jele me jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service buke i ka sojo li damine ima se ka ba jawano service be atol la ba iye oni banki sababe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino ima be kuna funa werela nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena
den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche happiness n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche happiness ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche happiness ye. Denmansaw, a ye couche happiness san aw ka galon bɔnda. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche happiness, denmansaw lafiya. An bɛ taa kolonko ni wagati na malo kɔni ale wagati de ye nin ye kolonkokaw olu fɛ yen nɔ maa fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni bɛ ka bagabaga ta ne ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw olu ma seere dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaciwale tigilama ninnu ye u kɔni ka laɲini tɛ fosi o de ye ka se ka jaka ka o bɔ maaw olu ka balo la balo min ni a b'i bolo bɔrɔ 20 o bɔrɔ 20 na i bɛ bɔrɔ 1 bɔ a la ne ka o di olu ma o ye wajibi de maaw y'a laɲini an ka jamana marabaw fɛ ko k'a lajɛ ka se ka nin gɛlɛya in ta ka bɔ u kunna. Avril kalo tɛmɛnen san 2025 zone 10 olu kɔni welela Kulukoro fintigilakaw olu fɛ u minɛli kun ye fɛn min ye o de y'a yirala ka fɔ bolimafɛn sen fila ni o ye moto ye u bɛ olu suɲɛ ka tila ka baganw ka olu suɲɛ fo ka taga se kɔnikɛjɔw olu fɛnɛ ma weleli kɔni sele u masa u y'u bila ni ka taga Kulukoro kiritigilamaw olu ka bolo kan. Météo ale ye kunnafoniya bɔ ka bi k'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ mai kalo tile 6 ka taa se mai kalo tile 12 san 2025 fɛn min ye funteni ye ale kɔni barika o bɛ bonya kosɛbɛ ka taa degré 36 fo ka taa se degré 42 ma o bɛna kɛ an ka faaba kɔnɔna la n'o ye Bamakɔ ye ka taa Segu Mopti Kulukoro fo ka taga se Baɲangara o ma a dɔgɔyalen kɔni o bɛna kɛ degré 24 ye an ka jamana marabaw y'a laɲini maaw fɛ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la maaw ka ji kɔni caman ni ka o min ani ka tila tuguni fɛn min ye fangala baara ka o kɛ ni wagati in na o ka nɔgɔya maakɔrɔbaw ka hakili to olu la fo ka taga se denmisɛnw olu ma maaw ka fini fɛgɛmaniw ni ka olu don u la fɛn min bɛ se ka kɛ fiɲɛ o bɛ se ka tɛmɛ farikolo fɛ cogo min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la ni wagati in na a gannen bɛ Pakistanɛw ni Indikaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ Indi kɔni ye mugujugu kɔni ni ka o fili banbagaciwale tigilamaw olu ma Pakistankaw ka jamana o kɔnɔna la Islamabad ale kɔni ye a ka sanfɛsira ni ka o datugu lɛrɛ 48 kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u bɛ ka u labɛn ni ka u ka tasara Indi la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garizɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.